Munu bi sanu ɲini kɛ a fana ka teli o la kosɛbɛ a ka teli o la kosɛbɛ I b'a sɛbɛn siɲɛ 119 19 I bɛ sanu don yen Allahumma arzuqni bi zahab ala n garijɛgɛ sanu na o b'a fɔ sɛ dɔ ma ko sanu sɛ awɔ ni ye sɛ in couleur ye dɔrɔn a kɔ couleur bɛ sanu ko fɔ ni ye sanu sɛ tobi n'a nasi ye kana najini k'a la ayi kumana I bɛ nafɛ tɔw k'a la najini tɛ k'a la I b'a dun filengura ni ye joint ladɔ sɔrɔ ni ma ladɔ sɔrɔ joint mugu I b'o kɛ nasi la filengura kɔnɔ k'i ko n'a ye ka taa dama na ayi I b'i kɔfilɛ ka motoba sisi bɔtɔ ye kɔ de Allahu akbar amuge bɔ Allahu akbar kuna ti a bamanankan dun a bamanankan kɛnɛ kan ko tɛ yan a dama dɛ e ne tun bɛ gɛrɛ la baara foyi t'an na ni mamusa sugu jɔ kuma sera an bɛna tenni sigi mangoroni kɔrɔ ka musow tɛmɛ dɔw lajɛ wallahi t'es jolie par là dɛ siga t'a la dɛ non cɛ I ka ɲi dɛ kojugu e nan'i to o la k'a dogo dugu wɛrɛ bi maga ɲɛfɛ siga t'a la maga ɲɛfɛ ka bɔ manamana ko la ka tuubi ka taa Ala nɔfɛ Allahu akbar ne min ma tuubi ni seli heure sera ne y'i ka kɔlɔsi ta jagari cɛ a bɛ cogo di e taa misiri la wa wallahi I cɛ I kan ko f'i ka Ala ye wallahi mali ta t'a la ni ka go Ala ye ayiwa da sira ma dɛ u b'a kɛ o bɛ ni Ala ko daminɛ I n'i ka baw sasatɔ ye wallahi ni Ala bɛ se ka ko dilan e min bɛ Ala nɔfɛ a bɛ nin kɛ siga t'a la o tɛ u bɛ fɔ Ala tɛ ko kɛ ci Allahu akbar o tɛ ne ma nin f'i ye cɛ dɔ den fatura a kɛra a y'a sɔrɔ Ala kɛ kungo ka d'a ye nka a kun bɛ ɲɛ de a ti dusukun na wallahi siga t'a la a bolila ka taa fɔ kira ye ko saya ye den sɔrɔ wallahi kira ko Ala ka hinɛ na Ala ka yafa k'a ma Ala ka na ni balota ye a taara o su don wallahi k'a bɛna don so kɔnɔ denkɛ filanan fatura Allahu akbar gɛlɛya dɛ a taara o fɔ kira ye kira ye dugawu kɛ a seginna ka na k'a bɛ don so kɔnɔ denkɛ sabanan fatura Allahu akbar mɛlɛkɛ y'u kelen ka du la a taara o fɔ kira ye kira ye dugawu k'a ye a seginna ka na denkɛ naaninan fatura Allahu akbar o ko k'a ka t'o fɔ kira ye a ko n tɛ kira yɛrɛ ma Allahu akbar ni jɔda bɛ kira la a bɛ sasa ka taa ɲɔgɔn kan a kuma ka ca dɛ n taara fɔlɔ fɔ a ye n nana filanan sara n taara o fɔ a ye sabanan sara n taara o fɔ a ye naaninan sara ne tɛ taa yɔrɔ si Allahu akbar o y'a murutilen kojugu kɛnɛ kan a y'i da ka sunɔgɔ a y'a ye sogo la lahara kiri tigɛra k'a ka taa jahanama kɔnɔ a tɔgɔ man di dɛ a tagatɔ denkɛ fɔlɔ min fatura o taara i curo a kinizen kan wallahi a ko bɔn hali ni yɔrɔ bɛɛ jɛni na ni sen in ko n tɛ jeni Allahu akbar kuna tɛ denkɛ filanan o bolila ka na numanzɛn ta i yɔrɔ tɔw kɔni bɛ jeni nka bɔn ni sen ninnu tɛ jeni wallahi kuna tɛ denkɛ sabanan o taara kini bolo minɛ denkɛ naaninan k'o kana numan bolo minɛ o ko n tɛ cɛkɔrɔba ma o ye dangadenya ye dɛ sugo la denkɛ ko a ma ko minnu ye i sen ta ka sen fila ta ka bolo fila ta e y'olu ka fatuli da Ala kan
sigatala o de la itaro bunye dala kireka wallahi akonga ne mi nani nai ne fatura o mabeima o de la mata kira fe wani mbolo bita jana ma kono Allahu akbar e bashidi wa ba kono ne ha dugu jara ne vitesse na tara ko ala kira e ya ko ndinga na fatura wallahi o kira ko ma folo la Mamadou ama sutura ho ula gwanzanti ala ka kola abi famu ni mi nyini na maketi anyidi ala kono wallahi mate ha kara mo gondara he dugo ka mamine amine na ko bashidi ma famu de ha amine na ko elega nga e mago be mina makoyi parce que o ti ma here wallahi mate la akbar ne ni masala surude segaka e bashidi ala do mbado kumbe ay ala wele ka ala wele fo ala ko meleke o ma ko ni ni mi bo ada do mo ko mi so Allah akbar maulidi mate atara kungo kona sigile to la to kono ako ala zamedia wallahi zame afen gafsare ala zamedia meleke ko ala ma ko me zame bo mi Allah akbar kungo kono ya ikili ani waraw zame bi bo mini o ma waraw bi na dama wa ba klo ko su kula de ala ko meleke o ma لا يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد الله اكبر ادما tudungana kelengele kuma ti yele manefi nini ala ko mi o de do wallahi rati ni de ko ma woni ni mi nyini bo kai na izami nyini ya big leti bi na ma do ni ko ti Allah akbar wa ba dune e ba jude kelengele chetura kan na fla selila doy mo ko pa fe shwe sababu manawa udana ai zomba